Alisa. Why? Here, I got my don't neck. Alice Mafia. Billahi. Ninek me e furu quoi. Yeah. Tu vas rendre me son ça. Parce que ne mamu me ne ka gudon. Dinia in kono ya. Eredu. Mais ni ne mo wara furu mun te ne ka gudon me sake. Parce que e ba don ni ne kala dumuni na. Jago ya. Ne kan furu ma dumuni do de du. Mais ya don hake. Dra sugula kwa. Ni ma ngol belele ba doy. Mon me son aja varan sa. Oli. E ba don re ba jan yere. Ça de ba non. Me fait ka donglin farbandore dai la quoi. Wallahi. Parce que ni muso kadiye quoi. C'est-à-dire à quand il fait ka jan ko kai. Donc Nine sago yene te sega snogo sa Nine mi yene te sega boge Nine te sega snogo Ne sago we sa iga dora sa Ni ye taga malankoro sa Ne dalago bebek lana sa Nine mi ye domina shufe sa Ne te sega dumuni getumuni Aliga teme dumuni ninga Ne sago we sa iga kola sa Dongli jara Dongli te bane kono gwe Bolo la menon Ora be komando fako imada alini mi madanye neve de fe jane bi fe koy wala ne bi fe adunda e wado no ma la nani flom na bobi am so abofo ula fe atla boli be wala bia no am no ta mi shongero la on se kante do so kona do so Dodo na za. Dodo na. Ando. No, nema tamu so na fedro, mwana bene faya ndugo na fu. Aga haram. Nene koroma tiketari, aga haram. Ni jarabi dongli nene koroma tiketari. Nene tsakarabatare koroma tiketari afeta. Fonga dugo na. Kone mayete seka boge. Ma ere na wala nyama fewa. Sam pere mwana be danga dene faka. Aka haramu danga de adawto danga dene la. Me kuma dili fa aka sali ne ka kanati. Dime chengante segiso yokore. Danga dene matoro tere kan leje ni leje dro. Nilaje lonse be ki koroma tikana ko pase ko muso bale bulu. Ne mayete seka boge. Aka haramu sa boge re mimne kanya. Sani boge mine biati yake para. Ne tayirana la. Aka haramu ne feni niu ne be jela jani jugu de be jela. Ala de bo sara aka haramu ala de bo sara. Ye tatu ala ma funa sara. Itiki wasuna na ko pase ko muso de bi bolobi. No senjalo bolo jele ala ba ko free ibe malo bilai. Edili Dili chegana ni mone. Aka haramu chegana ni divine ka dugona Dili tema. Ne mi famu sisa ni wati tibela. Mune ke iri yugo tebe kuma chabala mo godalano mu fene be tukuni ashitika ko nyena mai Wadili magore bilasa ko ni mogobe te kuma inde mafu mogobe mune kera de tesa dili ifana sayere de kuma dola maflene ni mana na kaba ka konyene makalfela dro ebe gini dro ebe girenga do ma mune kera sa mungera o foke sisa nto iga kuma bai donjigi korosa sisa anchi chugo mai o mandere ka ala reba don shi chugo mai etesa dili ame mungera sa afamu bon afamu dro ne eba ne be kaminfo ni kuma ti dai jone na nganye fis kuma bai kuma yoro ni kelete kuma musela ka fo ishiga kuma fodoro amaba sisa dili uko
Koni dusu ka si bila ka wulu boxe ni dusu sumala doro bolongen dunu de be nimisa ne ta kele odi ka haraw ne ta kele oi ne be fedro ne sisa iga ngati nyana bo abi janye tro wallahi ala nga ma don jigi korosa be to isai kishi be fika mi fodoro mai iga zana fon ndabla bai e be fika mi fodoro ishi ndore ko fa ba tesa juguma tesa ne be fe kata kuma salika aka isa aka sigi soti ha jere woti yela ko isa o kuma ne le saliga bolma fra wa foto ko diere fur bolma ya o wande de ya takana na iga suwa domina en salibe nyona ne raw nyira nyona ne raw nyira nyona dili fana flay from yamandi iga ko de man ko kuma do la iga ko ka gele e mi pele ne kuna dungu o dili dabo saliko la de i dabo ko kuma la de adnota bat e de manen ni bulu ba nyina de me ay mu de to nyina e ala dimindo sa ndi un dusu ro kun kenye sa na dili ere bado sali mam nyati be ka kuma masa ha ta nege dura ka nyam famsa aga haram ala ere ko slame mo ka furu glan mo ma be afola ko mo ka galon tige fenkelen doron la o fenkelen furu di ko ni bina galon tige jije ka galon tige ka furu glan bo nebe fe sisa e ka ta doron ka nege anga nyam famu doron o sebe wala asebe ne re wallahi karam ko ningo nga sete ne dile bi fem ne galon tige asibi karam ko nyibe nante mo ko dinire te mo ko dinisa ne mo bari ga duko ne ya e ka dima define duni ga duko ne ga ko no de fosa wallahi ne ba glan awo me ibla ne ma blela sa ma boya fama sa asebe ne wala ne téléphone ta sisa ka foko alo sali nan souriant sisa sali be sien sans sele fo funu funu ta kana ne ya me karam ko nta ki e bifu nta ki e fushini awo ni be fe ka sali soro dona de ba di me fene ba dia no to dura kai bashite dili bashite ha musoko ina ne karale no ga kobe ke sisa bari fem mega kenere la ngadu kono ala ni kira de bado note mata don bashite dili ni sira kana ni sale ne kadu kono me wakile ndima ente wakile do wakile kofe fana kalo mena libo saratu walai aka haram ikon bado ngoni ni mi fo fana ninga kobe ni mi fo marketing kana mo ife de baro ne dili mo minta tu mo lero ayi ikon ni wochi iya fo wani ma ke mi ira jembela wallahi mbe so la de ibi so la sa na donc e dili de ne a dongo ni ne dusu kasira jamana ngone ano ni ne dusu kasira ngadu ko ne ano e dilere ne la fiasa iye dille sa ngiye jarade e bola mabode la e diliga ba umun dilika isanganya batare dilika ba umun dilika dongli kele police ngele dongli don sen kele ite dongli ele ma donia dongo ne kontana ne dilika ba umun dilika afrika ne fama kota ite dongli wera fo shengeli ya ni ma dongli wera fo ne tala de dongli wera da wal man tala dini dongli wera da dini ma ne fe dongli ko kon tewo e kon de ga wakele ni ga ko sara dongli wera da nga yugo bawla dongli wera da mfasa wera da kom jelle mfasa wera da ni ma fasa wera da kon akoshit na nyara wobli bo dili iflay dusure ka bu ay ni ma fasa wera da do je me je ga war ko ga jenko abane ga mo wora nyini mbe siga salila du no kon bare tuna ko yandu ngona ya itna mo shi sura mo mina saldima nene digiti dili la solution donc dili fane ka dongli de awa dongli yelema ay dongli yelema bay dongli yelema don negere wulena dongli yelema don negere wulena anugo bala yele tulumamba ki kan fasale da sa o ko de bela wadi to ko kimne ni muso blaka ta ko wi mnege ki kan fasale da eta dumni ko kuma fo dumni ko de bela ko de bila wa fo ay wone dumni me dili am dongli da ko de la fana ni ma mo ko bila fe fana gi jasor mala ni fana mandisa e ma fuko dili kada o falen dore ko ke dore te gane to ko fala ko porte doni ni fasay ni jeli kon so don jeli te jeli misara koni ona fasada la de jara sangaranga jara sangaranga jara sangaranga jara sangaranga jara samaraba jara sangaranga jara sangaranga dili jara sangaranga dilika jara sangaranga
Dili anyana bo barka bila sa. Wallahi barka bila. Ye do dene billahi. Barka bila anyana bo doro. Ni fe ko barka ba. Wallahi. Me kuma no fe. Me ba wele am ma wele sa. Dili anyana bo de. Dili to ko te. Karamogo. To ko te ko je contrement sur toi de. Ah ouais, il faut te contrement. Ouais, me kuma no fe kana. Oh, et Flo. Karamogo, ça va? Ouais. Chaka dia. Et Chani ga kalo sora dima. ouais, on dira. Amega labe. Chiro be. Ouais, Flo ne kuma fait que ni ngadi. Karamogo. Flo. Yo, tu as trouvé des papiers quoi? Ne ko. Ebe ka vi varan ka tugo didi. Varan. Ah. C'est mon ami. Et comment de c'était là de. Chugoli. Te varan a muso bu min kewa. Walma afla be jeleno muso kelene la. Kana tu varan ni mele ai? Chugoli. Obe ete tiala teni. Ah, ko fana be ke mati e jela ba ko te. Voilà ton problème. Yo ebe mo doga ni mo ga ataka siri ma titi fash. Ne taro na so ni ti tialo bari. Enera ko mo go bolo. Munabe. Ai. Che waro Karamogo che. Flo o sa ne ko mo go bola. O kadi kon. O kadi. Sisa. Ci do ko mene bolo fa foi. Che yami ga na Karamogo fer la ni ma. Ai, o te sa Flo. Ah, o te bolo sa. Ni mana na ka ko sebe kuma be ko woro do kro lu madi ne sa. Ngo war ko ciro na ta nyana ba fana kan ki. Ok, je t'écoute. Voilà, ami la main. Et si c'est encore. Sali. Sali Sandin Bassa. La patronne. Comme Watina Ana Oka, Nobeka Finta Kakelingono. Ouais. Akadi Doni. Otewa. Kumata no chewa. No konu kunambe warku proposition no koi. Comme fruit. Ni abora ansa bi wati dama bo. Na bi se ka kuma fa ka sigi kanati aka furula. Na asra kana na edu kono dro ne be wafla dawma. Wa kalo mena le fana bo saratu. Pop. Je t'ai dit, atchap. Ma vie ça dit ni ala vie so ati ni ngi bajamu Flo il faut noter. A fois Karamogo ko Sali est déjà ici. Non, quoi qu'a fié, quoi ça l'est bien là-bas. Flo a noté droit. Il veut dater une femme. Dati chogo didi. I know, I'm not. That c'est moi. Na be seni sebeli bena una tita ministry sola. Ma femme no refa. Aisa na be seni sebeli bena atike mishe mu. Karamogo amato ene. Abe maka ko be sebeli chogo. Aisa, il va anga barake to to tat. Mais papier be fait là. C'est moi mi tese ka ko la. Professionnel Léo. C'est professionnel. Petan di do mo bi di ka ko change ma. Yara la be fa ko kalame nyeni ka be cheni ke ku. Ai. Bari ni karana ko jugu doro I ngolo ticket ibi ke hola lai. Sajiri imae ayo ye papier ba bolo. O te ministry sola o te jamana joro ba orola ati jamana ko basi la me aka ko ku o de sebelin. Papier fait ayo ye segi do bo kerela. Papier ma créé au kon doron kama. Allo te kere soba la papier au bion. Kere baro de ke. Chani beto na maka ta. Ya fa ka ta ere na fa ngone be mo ko de bolo ngone be yere di. Ese ja kwaro nega koka sebewa. Ibe fangi ka barake wawe te fa. Ai ijo sa. Mais ko minene mo ko la papier nyere c'est rien ça. Kana siran. Atoko Sali non c'est Sali non. Sali papier maengwe. Akara papier maene. Sali kanga na ka suri à la maison de Karamogo Wense. À la maison de Karamogo Kadi. Sali. Niveau Karamogo Sali. Karamogo Wense Sali. La patronne Bevado. Un enfant, Denkele ne ta nyongo cha. Denkele nikla. Denkele anikla. Denkele anikla. Aka kete sa Denkele nikla. Abe ko be nyi munadi. Mon ami, elle est enceinte encore. Il va t'assurer. Elle est enceinte encore. Denkele nikla ko sebe doro. 1,5. Ouais. Elle veut faire un effet. Elle veut faire un effet mais.
amana na elmu na dro amana na kana ka be fitiri da fama fitiri ukote ko fiengoro jide bisma fitiri okay ebe faga fini suga jumero do fini suga jume wayen karam ko isuno ko ni fali kadire aboblo wala sa aba Chérie, regarde mon dos. Chérie, regarde mon dos. Regardez mon dos. Ok. Bara muso ko koredo. Ne faga na moto taxi ba kana sena. Telman mani. Bollo mani. Unya tanay muso jama ka haramu ko ba marché chen. Ayire ka haramu atena ko muso la. to aka na telman. Aka na sena. Sin. Na fenga dro abse ka gan fena ba nga bo fan soro. Ayi, sin. OK. Le pied. Ouais, pied. Pied abina sena. Ok, ça c'est noté. Je crois que c'est bon. Elle va faire un tawati du message. Le départ. Allez, 600 carré. Allez, 500. OK. Tout de suite. Le départ. Tout de suite. Voilà. Suite. Ok. Maintenant, le paiement. Paiement. Il m'a fait 10 000. 10 000. OK. 10 000. Kani so saramon fena be gana kalum mena sa 1 mois. Un mois en avance. 1 mois de abonnement. Ok, il te gano bla. Il te va si. Kana kana aujourd'hui. Kana ko jene Bibina. Est-ce que va kalama? Ame clemuna ni wati ma vie. Faut te que sans preuve. Allez en secret au sang. Le preuve. C'est ça, il va signer des. Asiendra bana. Asabana ne karamogo weze ne ko ni filo ni valence raga na ni sali ye ne ga du kono me 10 000 dama kalo na ne ma diko fan na fa i bolo no bla i bolo no bla le on de ne ga siatirke Fatima Maiga de ne ga siatir beke comme Fatima Maiga te ale ko ne ga na signer ka soro malaje ko bare ko à chaque avantage il y a un inconvénient au famille si ça ni be avantage de parce que elle ni muso yi voilà bolno kala akala asebanga nyego voilà weze yes yatiri cheme kala na go fa ne fara maga sentir ni fara maga sentir ay waro kala mo ale mo ha ke mo ayra to do absela mo ga sentir ke donc maintenant c'est bon en kunya na bossa ite mo kala ma sisa mo refier mo fodra mi taka ni papier flamolo ni sali sera du kona no ni ma warda ma bita kasola c'est bon ouais c'est bon ongo lo kaso wala bita kasola papier voilà varan flow un papier voilà kanga papier voilà sans perendu afanga voilà de ntata ni funtani na re agara mu kurantiga banga ikakla kata do wole no ni ala te bilai fieti sero ndote ta ha pasite na ngale ni ma de bedara ni miseka hakilna fale ngeno ni nyanche ne Patron, ça va? Ça va, quand même. Quand faut être non? Et ne voulait Akadia. Akadi tu comment t'as comme il a fini bena? Au kabitara nkele me sokono borge bagatena foi. Garo karamo dugono chobede chodro ni be. Patron ni ku ya dana mai ku ngana sa. Borge bagatena la ha. Reja furu soro. Tewa to ki bama. An beno ala ma furu no go an yi. Mu ya soro. Tewa kla ka sote o dabla sa ha. Na sal ni mana karamo kama na sanga borge sa ha. Imiri denga ma dente kulengere. Ibiri denga ma ikana su. Dala ma mana te menche en cheche ne o kebi kam ne cheche na te famia de. Chela sigi la fin beri bala sa ha imunyu. Muso da to ko munyu ni sabalidi. Wallahi. Imunyu sa ha abina bandondolo. Chemona chekoni cheka ku kita te bansa ni ku kibe cheka ku kita be calcula auto fara ni kona dungura bi nyukona ya esa boroge bakari ku bini na sali na sa ha dili shiba to te ladili kane me John be sigide na ne mu o mi blakata karamogo dili awo kera kon yoro kera amafo olu de makata kea ya fo dili ne fenen take e sali kana so mo ne se so ngono obana o ni nga decision eta ni abane ne we dili patron ye fene ka ko gelesa ko gelata o munu ne dili fle ne ma deli ka wuli ko mina idelita e yugo ta emana tani suro kala e be kuma ne ba dabla ne re ka bunya be ka ya isa ne ma na fika ko dabla ebo dabla boni kele ni dabla sa ha akene dili kama sa ebo ne be ko beto e kama yoro ma deli ga ba ibe kuma na sugu be fon e ma to itala parce que nga bunya bi ka mais ni kele ni won dili nga decision eta
Dili nene décision ta. Est-ce qu'il n'y a pas de la mienne et c'est un bois? Patron, nous maïsa. Donc, il y a famille à 600 ans. Et bien, il faut que vous banez de la maman. Aïe, ni banez de la maman. Sable la dungue dans le nema ba et de la maman. Il m'a ma folie, il m'a fourni à coco d'abla. Notez sur aucun. Mais ne vous lève les cassis et salima. Pega qu'elle est d'abla, il n'y a qu'un amour nous renche. Bachite. A faut être cinéma. Il t'a cramé sur mon cramé, ça faut être cinéma. Ma blue n'a de à toi, il connaît au cinéma colo. Ya mais à toi, il y a un femme. Aïe, à quand ça n'est pas la caille. Comment il va aller? Aïe, les membres est boulot. Aïe, on a mis le famille à tout la blague. Mais qu'on a souvent bien marqué caramo. La caille, c'est la caille. Et tenez le wallahi. Dili, ça va lisa Dili. Chabakela susu. Ikana sumala ni kala. Sumala benaka bana juguya. Wallahi mai. Chabakela bune. Chabakela susu. Imana sumala ni kala. Sumala benaka bana juguya. Wallahi mai. Chabakela bune. Disa brother. No, ne dai trongo domna bi trongo ka fufu. Karamoko sama kau do. Korpasila. Imu soni dong. Imu soni dong akene. Ngi muso ni dong akene. Ja. Karamoko. Karamoko kini ka muso mai nama do de. Kabage. Ne muso ni dong me nyesra lawa. Me karamoko ai obi nyesra lawa. Me libi mugo konu fu ni muso babole ba foka muso na dong akene. Ibe muso ni dong ni ngali kena muna abi nyesra lawa. Ya famo karamoko. Mone la ete jore ko la fo wala ko de. Njotala. Aka harabu yikuma jugu boy da kono bita donc ne muso ni ndem safrullah o be nyesra ya famo ala ko ni ene kuma fla fo mi haram ya ka haram ya famo ala ko ne muso ni ndem ni ngali kenamna ya famo ne ka na figi diate ete se ka jare ko wala muso da ne bolo akala ne shi to do ba fo ne ma to ko muso ni ndem karamoko ne ta do muso ni de fole ne ta do ibi ka kila ka siga ka ne wa iyere ina ni sigi ngorla war sarawa aka haramu bo désormais ni bi sigi kalo bi kemenan jam mais awa kemenan ni usegi ga minen saka boya ngame ya famwa bita ko fe ne muso ni ndew ni ngali kena ko bake ni muso ni ndew ni ngali kena ko bake aka haramu me fenir la min jolenga janjine bita bole ko ala karamoko ne te ni ki muso ni donga ibi ka kila ka fotugo ne wa no ngo bita de bole ko ala ndi siga ka ngi muso ni deble la jida illallah muhammad rasulullah ni tigala porona ko ni ba ko bake ne ya famo salam njotala ko bake ne muso ni ndew ne ni ngali kena karamoko ngonjot boy baro karamoko sabale sa bara ne muso mi ngela ay muso mi ngela se bara ne muso mi ngela wallahi ne todo karamoko na kashisha karamoko na kashisha karamoko ne ya ate mo ko ndu tsa karamoko ni kasiri be mbla kashila kanake idela ala karamoko sabale sa karamoko bilahi ko jera Dili. Abna fo ni kona mare. Tiens non, abina fa kona mare. Oh la patronne. Patronne. Sali. Elle c'est la patronne. La patronne, tu sais, il y a une patronne, il y a des patronnes et il y a la patronne des patronnes. Ouais, la patronne des patrons. Ou bien la patronne d'un patron. Patron mais patron quoi. Pas moi. Ayojo. Njolente mana kolare. Ok, nous ne sommes pas des manamana mogo. Ante manamana mogoye, ante manamana kanfo. Voilà, c'est pas de notre nature. Ouais. J'ai le papier. Ouais. Papier, tout est professionnel quoi. Ame barake professionnellement. Parfois traditionnellement. Il y a toujours ma quoi. Ma ou doucement et sûrement. Allez, Golo. Ok. Voilà, tu commences, on a les papiers. Ouais, je commence. Et comme Odongo, il ka denko do kalfana. C'est-à-dire, en era irila ka foko denko jigina amrila. O comme kono ya ka fo muso be sa a denko de la. Parce que c'est pas facile. C'est pas facile. Parce que un enfant, il doit grandir avec son papa et sa maman. Le fait que la maman, le papa et ils ont grandi avec leur grand-père et leur grand-mère, donc l'enfant aussi doit grandir avec sa mère et son père. Voilà, comme on l'a c'est-à-dire en jigina faux village là. Faux village là. Ya ko sigi senga ani
et den yɛrɛ grand-père kumara n'o y'i cɛ fa ye voilà an n'o kumara bɔ an bɛnna ko kelen kan voilà scientiri yɛrɛ bɛ yan scientiri karamɔgɔ ka scientiri bɛ yan scientiri bɛ yan pour que i n'i den ka ɲɔgɔn ye parce que n'a an ma layidu ta i k'i ni den bɛ ɲɔgɔn yan nous quand nous on fait des promesses ouais on assume donc an bɛ fɛ k'a yir'i la dɔrɔn den nana tout est possible donc an ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye an kumara c'est à dire n t'a dɔn n'i bɛ karamɔgɔ ka scientiri dɔn karamɔgɔ scientiri filɛ nin ye wa n'ale yɛrɛ wa n'ale karamɔgɔ ka scientiri aw k'aw jɔ tan dɛ ne bɛ fɛ ka aw ɲininka aw bɛ fɛ k'a fɔ k'aw taara ji de nɔfɛ ka na an taara fo village la e ni karamɔgɔ ka problème tɛ denko de yan alihamudulila an ka problème tɛ denko de aw ka problème tɛ denko de yan o de do kɛ parce que den taara village la o ma bɛn e ma an ma bɛn ma e y'i ka sa minɛnw cɛ ka taga mais tu as raison mais tu as raison mais ni ne ka di ne o tu as raison min bɛ ne dɛmɛ ne ka ko la olu de ka di ne oh o c'est bon nous sommes la solution dans tout conception lui c'est mon ami voilà ok a b'aw to seere de la ka na kulonkɛ de la quoi o de man di ne ye o de bɛ ne dusu bɔ mɛnɛ i b'a dɔn mun an seere kɛ mun sa n'an m'o kɛ yan parce que mɔgɔw dusu sumalen de ka di anw ye ni mɔgɔ dusu sumalen i bɛ yɛlɛ de i bɛ yɛlɛ se ka yɛlɛ de ka d'aw ye yɛlɛ ɔ ne ka d'a ye ok den bɛ karamɔgɔ fɛ yen den bɛ karamɔgɔ fɛ yen sisan den bɛ karamɔgɔ fɛ yen e ka problème so kɔnɔ wa den bɛ fo so kɔnɔ fo siyɛn kɔnɔ la a nana don jumɛn a nana bi tɛ bi sɔgɔma est ce que a nana sɔgɔmada in na hali karamɔgɔ ma ne wele k'o fɔ ne ɲɛna an tɛ ne ka na o fɛ an ka mission de kun don i y'a ye c'était notre mission voilà i komi i kun y'i ka ko kalifa n na ala wale seere b'aw la sa seere b'an na nin dɔrɔn de y'aw ka ko diya ne ye n'est-ce pas walayi n bɛna fɛn dɔ d'aw ma nin ko la n t'a fɔ aw ye dɛ n b'a kɛ surprise de ka da aw ma surprise ne ni ji bɛna ɲɔgɔn sisan ye koyi surprise bɛ jinɛ minɛ dɛ i kun t'a d'an ma ayi sisan sa ne de m'a fɔ aw ye ne delila ka fɛn dɔ fɔ ko n b'o d'aw ma o ye o fana mun kuma y'aw da o ye cɛ a b'aw to na dɔrɔn n b'a bɛɛ fɔ sisan e bɛ mun kɛ dɔrɔn e b'i ka minɛnw de ta ka taa mais ne bɛ taa o la cogo di sisan an bɛ taa i bila an ka baara kɛ telimani jɔlen filɛ yan an bɛ taga sisan telimani filɛ mais aw ye fila de minɛ oh elle ne savait pas elle ne savait ne pas bɛ yɛlɛ cogo di ça c'est pour ta sécurité est-ce qu'il ne bɛ de ka y'a fɔ aw faamu ye ko sécurité tɛ e ne ma la fɛn dɔ de faamu projet dɔ de b'an bolo sisan n'o ye telimani projet ye donc an ka projet ni diɲɛ maa si ka projet tɛ kelen ye c'est à dire elle et lui na ne ka paranti gɛrɛ a filɛ kana nin ɲɛ kumu la i ka kuma tɔ fɔ ayi kana nin ɲɛ kumu la o man kuma di tɔ fɔ a ye kɛ ne ka paranti gɛrɛ ale ye telimani paranti vara ah telimani paranti voilà parce o que kuma sotarama de b'aw bolo e ma fɛn dɔ de faamuya sa patron an ye kuma dɔ fɔ an ka kuma laban an ka kuma yɔrɔ la an ko ko c'est pour ta sécurité sécurité bɛ ne la o sisan i bɛna fɔ an ka telimani in tɛ dɔwɛrɛ c'est à dire an bɛ ka mɔgɔw de lakana an bɛ ka mɔgɔw de sutura c'est à dire o sutura in tɛ dɔwɛrɛ n'a y'i ta sisan ne de ye chauffeur kɛ ne de bɛ moto boli donc e bɛ to an milieu la ale bɛ to kɔfɛ au cas où n'a sɔrɔ bandi dɔ bɛ k'an suit ou bien n'a sɔrɔ dɔ ko k'a bɛna marifa ci e la donc a tɛ e sɔrɔ a b'a ale de sɔrɔ a bɛ ne de sɔrɔ ou bien n'a tigi bɛ fɛ k'i ka saki minɛ anw bɛ yen quoi kɔfɛ ka ɲi ɲɛfɛ voilà kɔfɛ ka ɲi ɲɛfɛ ka ɲi an ka taga an bɛ se ka taa aw ɲɔgɔn dan y'a kelen yɛrɛ mais c'est ça an bɛ création de n'an bɛ création de i n'u ka zi yɛrɛ de Ah, ye i b'a ye. i bɛ si an ka taga ala zi nana bɔ ala ala alhamdulillah alhamdulillah sali nana de tabarikala sali la patron ay ka don ay to sali ka don so ay sali ni jara ne ayi a bɛ min de den bɛ min a bɛ se o na deux secondes sali o to yen sa an ka fɛn d'a ma an ka bɔ fɔ na ma an ka bɔ fɔ ɲɛ bɛ barika bɔ la dɛ an ma fiya karam we ni jara ne koyi An ma f'i ye k'a bɛ na. ni jara ne koyi wallahi ani caw yɛrɛ koyi an ma tila ani caw yɛrɛ jeli d'a ma an bɛnna min kan kɛ wa kelen bɛ fila don c'est bon ala k'o sara karamɔgɔ Ah. i komi ne tasuma bilalen pétard na donc an bɛ du bila an bɛ du bila hakili ka bɔ mɔ ye hakili ka bɔ mɔ ye ne yɛrɛ min fiyɛ nin waati la fɛn min kan ne ala tɛ maa t'a dɔn ala k'o sara denmisɛn ɲuman ye a ye denmisɛn ɲuman ye walayi barika b'o la aw fa ka ɲi aw ba ka ɲi filɛ nin fara aw ka ɲi de a ye maa ɲɛnɛma den de sali
wallahi ina li taline wi demi aka haramu kuma bende be sugela anga dunga ijoya ha demi sari fana se be dingo inawa me amafogo demi so ine gona be mi jon fe ala ala ai ji soro chuga mina muma baliganti dimara sorati ifana za karamogo abina fo ekulo jalene do yoro ne sali ikulo jalene do sali ne kuma mfe adona ya bora yale ya atangi jima na so ingono nete na ya karamogo angana danga ji do wore soro mite jere atangi do imana antena ego togodi nte jigelo sali nte jigela nyenda lagalaga to flam go kana de mejigolila sali donc ne ka furu ko kumbulale I denko la sake jati abana donc we den fisani ne ma fisani ye para e woto go sisa karamo no afrane ko billahi afrane ko furuwe wa furuwe awo bonete furuwe aka haramo afala ko furuwe wa ngomime nete ngomi billahi donc elebe kane yelema sakola tewa elebe kane yelema sakola basite ne koni fengi kundimne no ngomi delika na nga nyala bone tay jamale ay basite tay jamale ya karamo yene delika na tay jamale ya de atange jima na antena yes ego to go di sisa sali abana akaba aha nyaayira alala kahara nyaayira alala ya ira fembare loye ne fere yen tayira alala karamo basite ma fo jirewa ntuna ku ejigori basite ntato flenga so ta salita billahi ta alaka fiengi yera so ekata aha neni fokwe wa makere billahi ne bake musajalani bladro mesa fu billahi mesa fu ni madine la aka aramu ni mane tara afrane ko musajalani mena foseke buka fari mena foseke basite mena apuchu bele ba bobara ba aka haramu me ni manye jugula karta dro be faka me jigla tike ke faka fu apuchu ni ma apuchu ta ha ni abanene musa bele ba minoleta sali ni yaye fi kasrane ali tisaki joka kuma musa mfe minoleta apuchu bobara ba wa bobara ba ni mo dote ka fonete dimero danga dinela ha dimero danga den la nete basite ima fo jiwa ntena ni shie be mena ni akaya chale ni digira na re nganya ira alala basite ibe bari sini we sini ngene ibe ngafuloi ibe flanai aga haram ibe flanai abana